Ya Allah, i ye don min fɔ o don ye bi. Don latigɛlen kama an bɛ fɛɛrɛ kɛ n terikɛ ka bana la. I t'i ka fɔlen waleya sa bada la o kumana an na ɲɔgɔn sɔrɔ bada la yan nɔ. Musoya ye kunba ye. Salamu alaikum karamɔgɔ. I tun ye bila baara min na ani n yɛrɛ tun ye layidu min ta i ye n ye a bɔ a sira fɛ. N y'a faamu. N'a bɛ ji camancɛ in na bi Ala deli a na se n yɛrɛ ma yan nɔ. Na se ma yan bɔ. Se ma yan nɔ, se ma yan. Tɛ baasi ye. Na se ma yan. Filɛ sanfɛ. Ya Allah, m'a ɲini fɛ nin baji ka kɛ n terikɛ ka fura ye. Ya Allah, m'a ɲini fɛ nin baji ka kɛ n terikɛ ka fura ye. Ya Allah, m'a ɲini fɛ nin baji ka kɛ n terikɛ ka fura ye. Ya Allah, m'a ɲini fɛ nin baji ka kɛ n terikɛ ka fura ye. Zayidu. Wili se yan. Min ye se yan seri min kun b'i kan n teri nin y'a tigɛlen pewu. A k'i b'a fɔ ko ne tun kunkolo bɛ fɛn dɔ de kɔnɔ min maralen don. N kɔni an ka taa. N teri i hakili b'i ka denbaya la kɔni. Tabarikala. Kɛra kɔrɔ basi tɛ ka denbaya la. Ayi basi foyi tɛ ka denbaya la. N'an ka taa sira la n bɛ caman f'i ye n'a faamuya caman ye. Ni ka n'i dabali ban e yɛrɛ b'a dɔn nin se b'an ye nin kɛli se b'an ye mais i k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o de y'i dabali ban yɔrɔ. O ye dabali ban. An ka taa n bɛ dɔɔnin f'i ye an yɔrɔ ka jan kojugu. Ni an ye fo diɲɛ ni ma yɔrɔ dɔ la n bɛ min f'i ye na an ka taa Wasifu fɛ siɲɛ kelen. Ne ka denbaya kɔrɔ basi t'u la. Basi foyi tɛ ka denbaya la. Basi foyi tɛ ka denbaya la. An bɛ taa so mankan bɛ fɛ ka caya yɔrɔ in na. Soulja Music. Musoya ye kunba ye. Musoya ye fɛn. Ka sɛgɛn ne ye f'i ye muso si tɛ sɛgɛn. N teri nin seli ka denbaya la komi i ka débardeur dɔ ninnu o fiɲɛ kun b'o la kojugu o suturalen ba tɛ mais n ye wele bila i ka ni fini ninnu ma surunya la sutura dɔɔni bɛ na. Nin ka di n yɛrɛ i yɛrɛ b'a dɔn ko nin fini ka di n ye. Voilà i b'i ka doni minɛ i ka denbaya la o kumana ne b'i bila yan nɔ n kan ka taa ci dɔ ɲini i y'a mɛn. Basi t'a la nka ma d'a la ni n bɛna don. A dun kɛra fama ye dɛ i t'i don i ka t'i ka denbaya la san kan ka sɔrɔ i ni muso ninnu bɛɛ seginna o. I kibaruya dɔ sa mais san kan ka sɔrɔ u seginna. O ye tiɲɛ ye nka hadamaden ɲɛ ani kɔ kelen tɛ. O ye tiɲɛ. Fama kɛra yɛrɛ b'a dɔn n'i ka denbaya famana n t'a dɔn u ka lahala bɛ cogo min sisan. O ye tiɲɛ. Mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ maloya i ɲɛna ka ko dɔ kɛ ou a tɛ ko dɔ kɛ i ɲɛna mais i kɔfɛ a b'o kɛ. N bɛ fɛ k'u lajɛ n'a y'a sɔrɔ u b'u cogo la. I y'a faamu n bɛ segin ka taa ninnu na n m'a kɛ i b'a fɔ foyi tɛ n na. Ne cogo yɛrɛ la n ma kɛnɛya ma foyi. Foyi tɛ n na.
ka laɲini lajɛ k'a dɔn bari fama bɛ dɔ bɔ deli la ni deli dɔgɔyara bonya dɔw bɛ yen nɔ a b'olu wuli ka bɔ basi tɛ t'a la o ɲɛnafin mɛnna nka dun marali bɛ n'o de teri basi t'a la e segin yɛrɛ ma e mana fɛn fɛn i mana fɛn fɛn b'a muso si tɛ sɛgɛn ka sɛgɛn ne bi furu jɔna tɛgɛ ka ɲɛmɔgɔ bɛ deli ka denmansa bɛ deli furu jɔna ka dabila muso ka kalan kɛ don dɔ la papa ye n wele cɛ an wari minɛ fo k'an ka karamɔgɔ lamɔla karamɔgɔ in bɛ lamɔla de jago sa fo k'an ka lamɔla u yɛrɛ kɛ diinɛ dɔnbagaw de ye fo k'u ka fɛn ye de non an bɛ karamɔgɔ lamɔla wari minɛ a bɛ n'a sɔrɔ karamɔgɔ bɛ n'a sɔrɔ o se k'i boli ka taa lajɛ yɔrɔ musoya ye kunba ye musoya ye fɛ ka sɛgɛn ne ye bi muso si tɛ sɛgɛn ka sɛgɛn ne ye bi furu jɔna tɛgɛ ka ɲɛmɔgɔ bɛ deli ka denmansa bɛ deli furu jɔna ka dabila muso ka kalan kɛ a bɛ ka na i boli ka fini jama ta ka na e k'i boli ka fini jama ta ka na arama i da i teliya ka na wa i teliya ka na fo k'i ka lamɔla de fo ka ni sa a datugu ka ɲɛ musoya ye kunba ye musoya ye fɛ ka sɛgɛn ne ye bi muso si tɛ sɛgɛn ka sɛgɛn karamɔgɔ tɛ ɲɛma ya siran tere kuna sisan aw terikɛ sera cɛntigi ka yɔrɔ la n tɛ baasi ye a ye seli ta ka na an ka seli a ye seli ta ka na an ka seli ka seli aw terikɛ kan ye o ma n'a ye fili jiri na sisan yɔrɔ aw ko k'aw tɛ nkalon tigɛ ka sɔrɔ aw bɛ yala ka nkalon tigɛ mɔgɔw ye k'a ye karamɔgɔ ye yɔrɔ a bɛ se k'a fɔ e bɛ seli mɔgɔw kan cogo di ka sɔrɔ e m'a satɔ ye foyi k'e ye karamɔgɔ ye est-ce que ka karamɔgɔya ye tiɲɛ aw terikɛ sara depuis yɔrɔ min na ko ne ma ko a terikɛ sara ale y'a faga an ka polisi wele a y'a faga ni mun terikɛ a y'a faga a ye sabali ne ma terikɛ faga musoya ye kunba ye musoya ye fɛ ka sɛgɛn ne ye bi muso si tɛ sɛgɛn ka sɛgɛn ne ye bi furu jɔna tɛgɛ ka ɲɛmɔgɔ bɛ deli ka denmansa bɛ deli furu jɔna ka dabila muso ka kalan kɛ dajugu don a la e de k'a sara e de dajugu don a la e de k'a sara ou ne de k'a sara an ko k'a sara an kun bɛ k'e la nɛgɛ de an kun ye nkalontigɛla de bon an ye fili fili an nana sɔrɔ a sara e de y'a faga e de y'an terikɛ faga walahi bilahi y'an terikɛ faga e de y'an terikɛ faga n teri aw delila ala polisi yɛrɛ nana a kɛra cogo di nin bɔra k'an terikɛ faga sisan ni karamɔgɔ ye subaga de ye a bɛ mɔgɔw faga de a bɔra k'an terikɛ faga sisan mais terikɛ kun dalen foyi t'a la Fama olu yɛrɛ de ko ne ma k'u terikɛ sara ko n ka seli u terikɛ kan. Tiɲɛ tɛ an y'o f'i ɲɛna tiɲɛ tɛ. a ye sapeur pompier mɔgɔw wele u bɛna su in ta an ka taa commissariat la. Fama ɲɔgɔn faamuya ma kɛ ko ye. Maaw deli a y'a to n ka mɔgɔ wele min bɛ n yɔrɔ dɔn. Ka mɔgɔ wele mun bɛ yɔrɔ dɔn. N ka se ka n yɛrɛ yɔrɔ fɔ mɔgɔ dɔ ye. Maaw deli yɛrɛ. Ok i ka fɛn kɛ. A bɛ boli dɛ. Ayi a tɛ boli. Musoya ye kunba ye musoya ye fɛ ka sɛgɛn ne ye bi
muso si tɛ sɛgɛn ka sɛgɛn ne ye bi furu jɔna tɛgɛ ka ɲɛmɔgɔ bɛ deli ka denmansa bɛ deli furu jɔna ka dabila muso ka kalan kɛ. Don dɔ la papa ye n wele ka bɛn dɔ furu la, don dɔ la ne fa ye n wele ka bɛn dɔ furu la. Ne ko papa ma ban a to n ka kalan kɛ, a to n ka kalan kɛ. Ne ko papa ma ban a to n ka kalan. Muso danbe ye furu ye papa n b'o dɔn, mais ne bi deli papa a to ne ka kalan, a to n ka kalan, a to n ka kalan kɛ. Papa y'i kan to ma ko ni ma sa ta ma ko ni ba ka taa. Nin don ne ka sira fo ka ɲɛji bɛ ja. Mama de y'a fɔ ɲɛna beli da kan don, na t'a la furu o degun b'anw kan. Musoya, musoya ye koba ye. Musoya, musoya ye fɛ. Ka sɛgɛn ne ye bi muso si tɛ sɛgɛn, ka sɛgɛn ne ye bi furu jɔna tɛ kɛ. Ka ɲɛmɔgɔ bɛ deli ka. Ah, tiɲɛ la. Ta ka du lan. Ne bɔtɛ. E bolo ko awa de do kala ni pere no bolo se ko ne bɔtɛ minɛ mun kɛra. Awa bɛ bɔ ka taa a ka feerekɛyɔrɔ la e fana i bɔ ka taa laŋɔni to yen. Han? Zaidu ni sugunɛ kɛ. Kunu mama nale kana ni kuma ninnu bɛɛ fɔ o de bɛ kunkolo la k'e bɛ ne ka ale ni retour jateminɛ i tɛ sabali kuma caman de ka tɛmɛ ko i muso tɛ ne yɛrɛ i muso dɔgɔnin ne Zaidu bɔ ne yɛrɛ ne ka tɛmɛ. Ne bɛ mun f'i ɲɛna wa han Asi i hakili sigi han ɲɛnamaya tɛ taa tan dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko sɛba tɛ. Zaidu i tigɛ la jigin ka bɔ ne na i muso tɛ ne n'i bɛ kanga da ye kana n'i tigɛ ɲɛsin ne ma ka kanga da ne yɛrɛ Zaidu kana n'i tigɛ ɲɛsin ma ka kanga da ye na à partir d'aujourd'hui i y'a faamu wa. E ka dun sa. Wallahi ta ɲɛ b'i yɛrɛ. Musoya, musoya ye koba ye. Musoya, musoya ye fɛ. Ka sɛgɛn ne ye bi muso si tɛ sɛgɛn, ka sɛgɛn ne ye bi furu jɔna tɛ kɛ. Ka ɲɛmɔgɔ bɛ deli, ka denmansa bɛ deli, furu jɔna ka dabila muso ka kalan kɛ. Don dɔ la papa ye n wele ka bɛn dɔ furu la, don dɔ la ne fa ye n wele ka bɛn dɔ furu la. Ne ko papa ma ban a to n ka kalan kɛ, a to n ka kalan kɛ. Ne ko papa ma ban a to n ka kalan. Muso danbe ye furu ye papa n b'o dɔn, mais ne bi deli papa a to ne ka kalan. Pitini somɔgɔw tɛ yan. A somɔgɔ foyi tɛ na Piti. A nana kalan nin na yan nɔ a somɔgɔ foyi de tɛ yan nɔ. A mun ye e? A terikɛ de ye ne ye. A terikɛ de e? A bɛ si min? A kun bɛ si an terikɛ dɔw de fɛ. A bɛ si an terikɛ dɔw fɛ? Olu ka so sanfɛ. Ok sisan terikɛ in ka mɔgɔw tɛ yan. U ka mɔgɔ dɔw kan ka sɔrɔ yen nɔ mais o fana ka mɔgɔ foyi tɛ yan nɔ. A gɛlɛyara ok sisan ko in ko bɛ to ne bolo yan fɔlɔ e bɛ taa i bɛ na donc m'a ɲininka a dala kan na a y'a kɛ cogo min na a b'a bɛɛ ɲɛfɔ de A jusqu'à Z. Ok n y'a mɛn. parce que sigida la an tɛ se ka to nin ko sugu ninnu na ten. Ni ne y'a faga walayi Bilali y'a faga. A ye mɔgɔ baden de faga nin dɔrɔn tɛ a ye mɔgɔ baden de faga. Walayi Bilali. A selen tɛ ne commissariat la laisse tomber laisse tomber. An ka taa. Ne ko e tigi sigi dɔ bɔ yalayalaba ninnu na dɛ muso yɛrɛ yɔrɔ kɔnɔ ko muso ɲiniyɔrɔ ye ɲiniyɔrɔ fila dɔrɔn de a ka du kɔnɔna ani cɛlaso n'o bɔra a la i ɲiniyɔrɔ sabanan kan ka kɛ kaburudon ye e yɛrɛ b'i sen kan ten i b'a ko wulukolo bɛ mɔgɔ min sen na. Zaidu ne ka wari bɛ sɔrɔ n ka yala de la. Kɛ o ma e ka baara ye min yala ka feere ya han. Zaidu ne Zaidu ma yɛrɛ furu kuma fɔ e bɛ sɔn ka ne furu a Zaidu. mun na. Zaidu ne bɛ kamalen tigɛ koyi. Astagfirullah. Zaidu ni n cɛ dɔ mana kɛ ɲɔgɔn fɛ bi n b'o ka wari minɛ k'o kɛ hɛ sini tuguni k'o ka wari kɛ hɛ
o yɛrɛ bɛ jugu sagoya ma ne yɛrɛ man ka vie yɛrɛ jabɔ fɔlɔ ko furu a t'o lɔ ne bɛ min f'i ɲɛna e ɲɔgɔnna camanba de y'a tile kɛ o caman salen don bi sisan dɔ bɛ dɔgɔtɔrɔso la urgence la dɔ bɛ ka labɔ morgue kɔnɔ sisan u bɛ ka tila dɔw jɛnɛja la sisan k'i ta i ka fɔ i ɲɛ fɛ yan walayi a se a bɛ k'i la don ne b'i ɲɛ f'i yan ko ye nin ye cɛ dɔ ka wari minɛ k'o dun bɛɛ ta de bɛ minɛ k'a dun k'a kɛ hɛ walayi hali sisan sigilen filɛ ne kan dɔ bɔra san ka 5000 ci ma sɛ a fɔ ko ne ka furu e ma ne ma furu ma e ka n'a to ma e ka n'a to na dɛ n kɔni b'a dɔn sɛba tɛ fɛn jugu ye k'a den kɔrɔ i ba ye min fɔ tiɲɛ don ba ye mun fɔ a dɔgɔlen yɛrɛ o e bɛ se ka fɔ ta ɲɛna k'e tɛ o e bɛ se ka fɔ ma ɲɛna k'e tɛ ne nin furu in fo pigi ni pelu zɛde sinon ne tɛ sigi e kun nin furu in na ne ye awa de ɲini ka d'i ma donc i bɛ to awa kun baasi t'a la ne yɛrɛ ye tile 2 kɛ aw ka so yan nɔ alihamdulilayi bi ne y'a faamu k'a fɔ ko latigɛ wulila ne bɛ taa n ka denbaya la nka n kɔni b'a dɔn a mɛnna a jɛya na i bɛna da la k'a fɔ ko ne bɛ ka tiɲɛni f'i ɲɛna denmisɛnninya bilasira kojugu a bɛ mɔgɔw ka mɔgɔkɔrɔba tiɲɛ i hakili to i yɛrɛ la musoya ye sutura de ani danbe nka k'e kɛ cirakɛ i bɛ dɔgɔ wari minɛ i b'o dun i bɛ dɔgɔ wari minɛ k'e b'o dun ko furuko kuma ni ala de ye furu in latigɛ a bɛ kɛ furu in tɛ kɛ n'a bɛ kɛ e de tɛ ala ya yɔrɔ an tɛ sigi baro la n'a ma laban kɛlɛ la yɔrɔ zɛdi da bɔ ne na sa ni ne ka wuli ka jigin ne i tɛ n furu i bɛ n kun ala saniya bɛ masa min i kana di den ma san ma sɔrɔ ne ka denbaya bɛ cogo di sisan ko min taara ka taa an ka cɛkɔrɔba kɔrɔ an ka dugu la asu fɛnɛ o fa fatura o taara yen nɔ ko fa donna masun na nka o don bɔra ne fɛ yan ko fa dun t'ale la ala tɛ yafa ne ma ne y'a dɔn k'a fɔ ko jɔn man ka kuma ko kuma tolen don alaw taala de fɛ ala tɛ mɔgɔ si malo f'i ka kuma dɔnni mana kɛ adamaden na cogo o cogo ko dɔ mana na i la cogo o cogo i kan k'i ka fɔta n'i ka kɛta bɛɛ lajɛlen dɔn n'o kɛra i bɛ lafiya sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na diɲɛ kalandenw kalanbaa kɔni karamɔgɔ ma tɛmɛ diɲɛ kan ni de ye ne ɲininka ne ka daraja ani n ka walijuya lamin yɔrɔ ne tun hakili la k'a fɔ ko ni fitinin o tɛ ne sɔrɔ daliba masa y'a yira n na k'a fɔ jɔn i mana kɛ cogo o cogo i ka dɔnni ye dɔɔnin de ala n bɛ deli i ka yafa n ma i ka n ka tubi minɛ n donna degun kɔnɔna na yarabi ma ala i ka n wuli ka bɔ a kɔnɔ i ka n ka jurumu kɛ baraji ye i ka n ka kojugu kɛ ɲuman ye i ka siratigɛ jɛlen yira n na i ka n dɛmɛ n ka tɛ ala tala yɛrɛ bato cogo la i ka kana sera yira ni n ka kɔlɛ bɛɛ lajɛlen na maa ma bɛ bɔ ne la yarabi ma ala i k'a bɛɛ sabati i k'a bɛɛ jiri i ka limaniya k'u balo ye ka ala ɲɛsiranya k'u taala ye musoya ye kunba ye musoya ye fɛ ka sɛgɛn ne ye bi muso si tɛ sɛgɛn ka sɛgɛn ne ye bi furu joona tɛ kɛ ka ɲɛmɔgɔ bɛ deli ka denmansa bɛ deli furu joona ka dabila muso ka kalan kɛ Jando. Papa. Masou. Ça va? Somo. Bashila. Bashweti. Alhamdulillah. Si. Kana namna? Ne kuma gori. Tika na tugi ira dili yana lare. Na klabe bo ado mi ko ni la tika bu ko ni tara so do mi nge. Mo segi mu ko kono. Iwa sura ya ala ya Allah tike kala wana. Ibrahima. Papa. Depuis e gani ko ngira e bora fi. Ni masi ya lafiya. Shufe ni inda.
ko ninnu bɛɛ lajɛlen mina yira ne la wa n dalen su o su ni subahanallahi kan nin mɛn ne tɛ se ka sunɔgɔ papa nka ko kelen bɛ yen nɔ o de bɛ k'an jɔrɔ kosɛbɛ wa i ka du barika bɛna ban n'i den bɛ segin so latigɛ fɛn fɛn kɛra ne y'a bɛɛ ye nka n b'i deli ala yɛrɛ de kama an ka taa so Masu e bɛ se ka jagɛlɛya sɔrɔ cogo di ka tagama ka bɔ so ka na kuma ne fɛ yan depuis kuma jumɛn e b'i pan ne da kɔnɔ kuma kan ne de k'i ma n ko taa n bɛ segin ni yɛrɛ ye e ni ne farala kan ko don min ni ala y'a latigɛ ni n taara so ni yɛrɛ e bɛ tila ka e tɔra k'a fɔ k'e yelen yan nɔ k'a bɛ se ka kungo lase ne ma papa nka ni ne fana ye nin ko ninnu to tantɔ jɔn bɛna ye ka n'a f'i ɲɛna i y'a fɔbaga ye mɛ yan t'a fɔ yɔrɔ de e tun man ka na yan cogo si la i y'a faamu wa i na yɔrɔ ma bɛn a ma bɛn yɛrɛ de mɔgɔ bɛ se ka muru turu mɔgɔ la ka fini jama biri o la k'o jeli kana bɔ wa yafa ma an degelen n'o de la o jɔn yɛrɛ ko k'e ka na yan mɔgɔ si ma ne bila ka na papa ko e tɛ fɛ ne ka segin ne bɛ fɛ i ka segin o de y'a to ne sera yan wa a bila i kunna k'a fɔ i na o na yan nɔ a bɛ dɔ fara ne ka latigɛ fanga de kan fɛn min bɛ ne kan dabali de don ne jarabilen don muso in na dɛ n bɛ fɛ k'a furu wa hali n'a ko ne k'i bila bi ne b'i bila e bɛ tila k'i to i yɛrɛ ma ka na a bɛ tan o bɛɛ ye ala ka latigɛ de ni ala ko min de kɛ o de ka ɲi nka papa ne b'i deli segin so Masu ni kuma wɛrɛ t'i la ne bɛ don dɛ papa n b'i deli sa e b'ale deli mun de la kana kɛ ne kama a k'i ka du yɛrɛ kosɔn papa ne bɛ min ye ɲɛ la su kɔnɔ n'a bɛɛ kɛra kɛwale ye bankolo in kan papa a ma nɔgɔn dɛ nka n b'i deli segin so est-ce que e bɛ fɛ ka kuma mɛn papa n'i bɛ fɛ ka muso in furu de baasi foyi t'o la nka kana furu ka to kɛnɛma na ye yan ya kɛnɛma na ya Masu ya ne ka so de i tulo bɛ na i tɛ kuma caman de bila i ka taga bɔ n ka da la papa ala ka masaya papa n b'i deli yɛrɛ de an ka taa so ka ne sigi papa an ka taa so sa i delila yɛrɛ de Masu mina 99 de bɛ yen ne tun y'i bila a bɛɛ kɔnɔ a tɔ tun taara minɛn kelen o de tun ye ni minɛn ye i y'a bɛɛ lajɛlen fa n ye kuwa n'i y'a mɛn furumuso kɛyɔrɔ ani taayɔrɔ ani kumayɔrɔ ani ko kɛcogo musoya la i y'a bɛɛ fa i garisigɛlen don den min na ala k'a kɛ tile ye alhamdulilayi latigɛ min tun bɛ ne kan daliba masaya a y'a bɔn ka n'a ka hinɛ n'a ka nɔgɔya ye adamaden foyi kana kuma ni kumana dɔrɔn malo bɛ na i mana ko dɔn cogo cogo i ni ala mana ja cogo cogo ko dɔnbaga to ala o ta ala yɛrɛ ma ale yɛrɛ y'a ka jɔn da a b'a n'a cɛ dɔn n kalina ala la dɔ bɛ don jama na mɔgɔ t'a dɔn ko mɔgɔ don n'a yɛrɛ wa n'a tigi bɔra mɔgɔ t'a dɔn ko mɔgɔ bɔra nka k'a sɔrɔ min b'a ni ala ta la cɛ n'a ye ala deli ko diɲɛ ka wuli bi a bɛ wuli daliba masa ko ten ko dɔw kɔnɔ ka bon k'a bɛ kɛ mɔgɔ hakili la k'a fɔ ko dumuni nɔrɔ ko ka sɔrɔ ale ala kanu de don ala ɲɛsira ɲɛ a bɛ adamaden dusukun de la a bɛ kɛ wari de la i ni min kɛ nin diyara n ye sotaga n bɛ layidu d'i ma sini n bɛ taa so bari n terikɛ bɛ kamana gan dɔ kɔnɔ bi
an ka bi wuli ka jɔ cayalen don la ne yɛrɛ tun bɛ ala deli de la so kɔnɔ sisan karamɔgɔ a ye gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ Ala taala ye min labi a kan n'a kan ka bɔ a kɔnɔ a wagati yɛrɛ la basi ma t'a la ne tun bɛn'i ci n'i taara i ka t'i mago don karamɔgɔ muso la i k'a lafaamuya ka d'a la k'a fɔ ko tɔɔrɔ n'i cɛ kɛra cɛba ye tɔɔrɔbaw b'a sɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen kan ka jɔ Ala taala ka latigɛ kɔrɔla na n'i taara ne b'o bonya ta k'a d'i ma i kɔrɔmuso ma segin ka bɔ ba kɔrɔfɔ la basi t'a la i hakili to a la i kɔrɔw don ka n'u ka kɛta si jateminɛ i hakili to la aw bɛɛ de ye kelen ni latigɛ nana du b'i yɛrɛkɛ a bɛɛ bɛ se ka kɛ mais inshallah daliba masa bɛ tila ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan taa i k'i mago don kara muso la i y'a mɛn n'Ala sɔnna an yɛrɛ bɛna an ka kɛtaw kɛ pour que a bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔ cogo min i y'a mɛn amin n'Ala sɔnna ma. Le soi-disant karamɔgɔ dɔ e de bɛ yala ka walidenw bɔnɛ ni na kare kɔnɔ depuis yali jumɛn sigilen bɛ a su yɛrɛ kora ka ban o tuma e ka mɔgɔ min a bɛ nale a bolo de degun dɔɔnin k'a bolo degun depuis heure jumɛn sera 14h il est quelle heure 20h e ko ko bolo degunnen don a b'a ŋanamu ko min kɛta sigida la ka somɔgɔ jɔlen t'aw la yɛrɛ fama m'i deli ayi e deli e bolo ko jamana sariya ye deli ko de e ta tɛ ne ta tɛ koyi i ye mun kɛ ni ɲɛma sɔrɔ a la d'ailleurs a ka ɲi i wuli i ka don n bɛ PVD ka sa n bɛ bila ka taa comme déjà i ka mɔgɔ tɛ ka na wuli petit wuli nɔnɔgɔ ma di wuli. Salam alaikum. Salam alaikum karamɔgɔ. Waaleykum salam. Kɔri baasi tɛ yen. Karamɔgɔ ne tɛ karamɔgɔ ye c'est monsieur le commissaire. Kɔri baasi t'i la. Wa alhamdulilayi baasi tɛ. Kara. Kɔri baasi t'i la. Baasi foyi t'i la. I minɛ cogo ka ɲi kɔni. Minɛ cogo ka ɲi. I b'a hakɛ to. E de a bɛ ka mɔgɔ min wele e de y'o ye yan a somɔgɔw ni yɛrɛ bɛɛ tɛ adamaden modèle ya sugu kelen ye donc e fana bɛ ani n ka waleyaw de kɛ sigida la. Alhamdulillah karamɔgɔ i bɛ yan n bɛ hakɛ to ɲini k'i fɛ i mɛnni na sisan i bɛ se k'a bila n na mais kuma ni ɲɛ mun b'a la i k'an bilasira o la. Ni ne m'a bila dun e tɛ se ka kuma fɔ ka sɔrɔ a ma bila. Komi minɛ cogo min don. Awɔ. Ne t'a fɔ k'a b'a degun. Awɔ. Nka i k'a bila an na kuma o ka fisa kosɛbɛ. I sigi. Karamɔgɔ karamɔgɔ y'a mɛn. I tulo b'i la. Karamɔgɔ cɛ min filɛ i bolo nin i bɛ da la k'a fɔ k'a nana yan ko yan diyaɲɛ tɛ et puis fana k'a fɔ k'i y'a minɛ fana k'i ka fanga tɛ. Terikɛ. Fini min b'e la nin. Terikɛ. Ne tulo b'i la. I bɛ ne lamɛn yan. Awɔ. Kuma tilenlen fɔ kuma jɔlen fɔ e bɛ ka mun fɔ nin ne tɛ nin si faamu ne tɛ yan e kama ne bɛ jamana ka baara de la donc kana n'a fɔ k'i bɛ na kuma bɔ tɛnɛn tarata la a ye mun kɛ a bɛ ɲɛfɔli de kɛ ko bɛ ka ɲɛɲini de n'a ɲɛma sɔrɔ ne tun bɛ don ka PV d'a kan sisan parce que waleya min kɛ sigida la nin tɛ bɛn. PV. Oui. Anw tɛ siran PV ɲɛ i tulo bɛ n na i ni minnu baatina an tɛ siran PV ɲɛ fini min filɛ la nin bonya min b'a kan an ka bonya dannen de don a kan denmisɛnw ko k'u bɛ taa a kɔrɔbɔli bolo ma ni u ye min sɔrɔ o la u y'o san i tulo bɛ n na karamɔgɔ lamɛn il faut que jamana kɔnɔna na an minnu bɛ Ala kɔ n'an ko k'an bɛ kira kɔ an kan ka bonya de i y'a faamu wa. Ala ko ni jamana sariya tɛ ɲɔgɔn ye sira ni a tɛ fan n'a ye ni filɛ ne ka bureau de kɔnɔ i tɛ pɛrɛn ne kunna dɛ moi je suis le commissaire je suis le chef d'ici est-ce que i ka kuma faamuya est-ce que i ka kuma faamuya n'i bɛ kuma fɔ non n'i bɛ kuma fɔ i bɛ hakili sigi i bɛ hakili sigi i b'a dɔn i bɛ kuma fɔ dɔɔni ne tɛ mɔgɔ hakili wulilen nka i k'a dɔn k'a fɔ cɛ minɛlen b'i bolo yan ka se fɔ nin sanga min ma mɔgɔ hakili bɛ se ka wuli ka sɔrɔ i bɛ tagamali sen kan e ka mɔgɔ minɛ ta tɛ nin i tɛ se ka nin minɛ e de bɛna sariya fɔ ne ye ayi e tɛ se ka nin minɛ 25 ans d'expérience karamɔgɔ n bɛ mun f'i ye e tɛ se ka nin minɛ ne tɛ karamɔgɔ ye monsieur le commissaire ayi ne bɛ ka min f'i ɲɛna karamɔgɔ o ye bonya de e tɛ se ka nin minɛ hali n'i tɛ e tɛ se ka nin minɛ 25 ans d'expérience min tɛ dɛ bonya de don a y'i bonya i ka fini de i bɛ mɔgɔ min kɔfɛ o bɛ mɔgɔ min kɔfɛ m'aw bɛɛ minɛ ka PV da wa k'a kɛ pɛrɛn ne bɛ min f'i ɲɛna
an na setiye an bɛ se k'i dɛmɛ i ka baara de la walasa ka kunnafoni d'i ma sinon karamɔgɔ n'a diyara an ye yan bi fini min bɛ la bɛ bɔ e la bi e bɛ ka tɛmɛ an bɛ wuli an bɛ taa ka fini bɔ de la aw hakili la k'a fɔ k'an bɛ ten de kama an tɛ ten kama dɛ petit i bɛ ka fiɲɛ ta dɛ karamɔgɔ i k'a to komisɛri kutu ka biri kɔnɔ i bɛna manamanakan de fɔ ne ye Fama an b'i deli a ma se nin ma Zayidu non deliko tɛ e yakili sigi a ye wale min kɛ ɲɛ de bɛ ɲini o la mais nin ka na k'a bɛna manamanakan fɔ nin tɛ kɔ faralen ko kan ni ɲɛ ma fɛn e ɲɛ e bɛ ɲɛ dɔn nin na k'ale datugu Keyita est-ce que i ka kuma faamu commissaire ale mun ye e wele ka na e mun bɛ ka na a ka ko comment dire dondoma kɔrɔli la dɛ ne bɛ ale datugu Keyita ne bɛ min f'i ye e bɛ toi tu vas faire 20 ans de prison i ka da la k'i tɛ se ka datuguli kɛ yan na yan ka nin yir'i la petit na yan ka nin yir'i la sa e m'a faamu nan lajɛ komi an ka kuma kun cayalen don sigiyar sira ne ko mun bɛ na sigi ka na se petit ne bɛ min fɔ aw ye jinɛ mɔrɛ tɛ yan ne y'aw ɲɔgɔn da baden datugu mɔgɔ panna ne bolo yan n y'u minɛ k'u lajigin k'u datugu a bɛɛ la ta i ka kasa a bɛ fɛ ka kɔnɔ yɔrɔ sago i y'a faamu wa mun filɛ nin ne ma nin taamasiyɛn yir'i la e tɛ nin e ka na taamasiyɛn ko in to yen n'an ka taa sa an bɛ nin a ka don an ka taa e tɛ se ka foyi kɛ nin a ka don an ka taa nin ye min ye i tɛ se ka foyi kɛ nin o kɛra i y'a faamu wa petit mun de la i ye waliden bɔnna nin na Fama i ma dɔgɔya nin ma tɛ i kuma cogo dɔn a teli ka kuma joona sa e bɛna ne ka kuma cogo de fɔ ne ye yan ko ne de y'i minɛ ka na n'i ye yan ne ko i kan ka datugu de i ye sa ye ne bɛ k'ale ɲininka e de ye bɔnɛni kɛ ou ale de ye bɔnɛni kɛ ne de y'a kɛ bari n'ale y'a kɛ o kɔrɔ ne de y'a kɛ ne t'a dɔn k'a fɔ k'aw wolola ɲɔgɔn fɛ k'aw ye filanin ye petit ne bɛ k'e de ɲininka bɔnɛni a sɔrɔla mun de fɛ ne y'a ɲɛfɔ ɲɛna Fama ne ma foyi f'u la n sera denmisɛnninw girinna ka da a ko terikɛ salen don ko n ka ɲɛ u ma ko ka seli a su kan ne k'u ma ko problème t'a la u ka taa jeliji ta ka na u ka na nin ta salen ne yɛrɛ ka seliji ta an ka jɛ an ka seli o terikɛ ka ɲɔgɔn fɛ ne y'o fɔ dɔrɔn u y'u ci yɛlɛ la o ko ma ko foyi t'olu terikɛ la k'olu yɛrɛ de terikɛ k'olu de terikɛ bila sa ko ka fini bira la o dun y'a sɔrɔ ala ye terikɛ ka kalifa minɛ a la n'u ma k'u ka fini bɔ a la u ye fini bɔ a la o y'a sɔrɔ terikɛ tɛ yen commissaire sibantɔ o tɛ ladilikan mɛn i tulo bɛ n na u bɛ yaala ta de k'u bɛ Alahu Taala ka diinɛ lagosi n kalenna Ala la Alahu Taala de ko hali ni diɲɛ bɛɛ banna ale la ko ale Ala ka Ala y'a tɛ foyi bɔ a la mun na u b'a fɔ k'u bɛ yɛlɛ a la mun de la ni mɔgɔ min ye Ala minɛ ka kira minɛ mɔgɔ b'u kɛ lagosilifɛn ye mun de la u b'o kɛ ɲugutɔfɛn ye ko in ka ɲi problème t'a la sisan an bɛ dossier envoyé docteur fɛ yen u bɛ autopsie k'a la o su in sɛgɛsɛgɛ mun y'a to n'a ni bɔnɛna n'a sɔrɔ i balimakɛ ou bien dɔgɔkɛ ou bien i ka karamɔgɔkɛ a bɛɛ don aw filomani dama don n'a nɔ b'a la a ka datuguli foyi t'a bali mais n'a nɔ t'a la sariya ko k'a ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten a banna e bɛ taa a bɛ si yan n'a ma si a tɛ se ka si yan commissaire ne bɛ k'o de f'e ɲɛna e bɛ ka kuma o kuma kɛ nin fini bonya kama don nin tɛ se ka si bolo yan ni ɲɔgɔnna 121 sariya nin bɛ si yan a don ka kimimaw gosi sisan nin tɛ se ka si e bolo yan nin tɛ tiɲɛ si la e bolo yan kimimaw tɛ dɛ fɛn gosi min tɛ kimimaw ye ne y'o f'i ye n'ale ma si yan e bɛ si ka fara kan aw bɛ si ka bɔ kɛ palan kɔnɔ yan a tɛ gɛlɛya o tɛ an bɛ Ala ka cikan de lase a to n ma n bɛ fɛn yɛrɛ la a bɛ fini bɔ i kɔnɔ sisan petit ne y'o f'i ye a ma se si ma tu dois du respect an b'a kɛ bonya ani kalifa kɔnɔna la n b'i deli kana foyi kɛ nin ko in na taa an k'a to fa a ka filomaniya n'o fɔ aw ɲɛna o si kuma tɛ na ne don e bɛ si yan i ma kɔntan fɛnɛ i bɛ si yan a banna n teri taa sini n'a kɛra mun ye an b'i wele an bɛ autopsie ci docteur ma u bɛ su in sɛgɛsɛgɛ fɛn min y'a to a sara n'o ɲɛdɔnna ni sariya kan ka kɛ cogo min na an b'a to kɛ ten dɔrɔn a banna mais i ka filomaniya kuma min tɛ na nin bɔ yan hali ne na ni wura ne ba 100 ye
an yɛrɛ y'o baden kɛ ka tɛmɛ an komisɛriw an ɲɔgɔnna filomani tɛ yen o to yen an ka taa an bɛɛ bɛ ko dɔ de kɔnɔna la n'o ye jamana ye an bɛɛ bɛ jamana ka sariya de kɔ donc n'aw nana yan chez moi le commissaire a b'a ta ne ka dabara de ma sariyaw k'a kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten e tɛ se ka na ko parce que nin minɛna ko dɔ la k'e bɛ na ko tɛ siya e jɔn ye e jɛnna n'a ye i bɛ siya a jɛra n'a ma jɛra a bɛ siya a bɛ siya n'i ma kɔrɔta fɛnɛ i bɛ siya n'i ye ba sigi to suruku bolo kan o bɛ kɛ wara de nɔfɛ petit n'o f'i ye e ye suruku ni ba e bɛ siya nin bɛ siya d'ailleurs kɛnɛma ne bɛ taa kɛnɛma taa denbaya la i famana so kɔ wuli n ka t'i da tugun bɛ siya n'i ma kɔrɔta fɛnɛ an bɛ tile fila fara musoya ye kunba ye musoya ye latɛ i tɔrɔ fila de bɛ dugu ma n'a bɛ fɛ k'a ka feerefɛnw lakodɔn a ka baara yɔrɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔ k'olu lakodɔn a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro in na aw ka publicitéw na passé an ka jaw kɔrɔla na film daminɛ de ka di ye o film laban de ka di ye o n'a ye weleli kɛ an na faamuyaliba sɔrɔ nin film kɔnɔna na film min ye ladilikan de ye k'a lase an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma an kɔni n'an ka denmisɛnnin dɔntaw don aw de ye ko in tigi ye baara in bɛ kɛ aw de kama alihamudulilayi suma alihamudulilayi assalamu alaikum. Alaikum salam. Merci beaucoup. Ouais.